Toliba jabarani filɛbɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an ka foli b'aw ye ko kura ka yira la k'a fɔ ni aw ka jɛmukan waati selen jɛmukan min bɛ sigi aw ye mari o mari a balimakɛ Musa Tɛmɛne fɛ walasa an ka se ka kuma jamana kunkanko kan donc o siratigɛ kɔnɔ an ka wele sera an ka maa min ma bi o de ye Kulumale Sisoko ye ale ye jɛkulu min ɲɛma ye a bɛ fɔ o de ma association pour le développement et la solidarité ADS de Kati donc ale de b'an bolo kɔrɔ nin waati in na an bɛ se k'a fɔ bi baro na ja sabula katika dɔ de b'an bolo yan invité an ka technicien min yɛrɛ fana bɛ ka kumaw lase fiɲɛturu fɛ o fana ye katika ye Abubakar Tarawele Grand bɛ yen donc nin waati in na an tɛna Murumɛ Basu ka na an bɛna kuma d'a ma walasa a ka se k'a ka kuma dakuruɲɛ fɔlɔ fɔ yanni a ka don babu kɔnɔ i ni su. An b'a ni su. An y'i wele i nana wele k'an jaabi o diyara n ye dakuru ɲɛfɔlɔ jumɛn de b'i bolo yanni an ka don babu kɔnɔ yɛrɛ. Sani an ka don babu kɔnɔ n bɛ an lamɛn lajɛbaga bɛɛ lajɛlen fo donc n bɛ joliba technicien n b'u bɛɛ lajɛlen fo n b'i yɛrɛ fana fo i ka cɛsiri la donc ne tɔgɔ Kuramale Sisoko président de l'association pour le développement et la solidarité. Ok d'accord an tɛna Muruma an bɛna don babu kɔnɔ nin waati in na i bɔra k'a fɔ n'i ye jateminɛ kɛ ka association nin yɛrɛ tɔgɔ mɛn i n'a fɔ aw ka jɛkulu sigilen bɛ walasa ka wulikajɔ walasa ka se ka commune min ye c'est à dire ka commune lataaɲɛ an b'a fɔ min ma développement ani bɛn ni kelenya k'o sinsin min ye Kati kɔnɔna maaw ni ɲɔgɔn cɛ o yɔrɔ la n'a fɔ a ka wulikajɔ bɛnna ma an bɛ se k'a dɔn nin waati in na jɛkulu in yɛrɛ aw ka nin jɛkulu sigira nin y'a san joli ye. Bon jɛkulu in sigira a bɛ san caman bɔ dɛ a bɛ san caman parce que an bɛ se k'a fɔ an ye fara an ka ɲɔgɔn na daminɛ depuis 2015 donc an ka baara yɛrɛ daminɛ ka an ka papiyew bɛɛ lasɔrɔ an bolo o kɛra 2020 2021. Ok donc ok d'accord n'i ye jateminɛ kɛ kuma dɔ kɔni bɛ yen min bɛ ŋunuŋunu na ka kɛ nin waati in na maaw bɛ se ka faamuyali fɔ parce que aw ye jɛkulu ye o kɔrɔ ye k'a bɛ wulikajɔ caman kɛra c'est à dire an y'a ye nin waati in na jamana kɔni ye gafe dɔ bɔ min ye délégation spéciale ye a jira k'a fɔ délégation spéciale kan ka sigi intérimaires ni fɛnw place la nin waati in na mais o délégation spéciale nin sigilen an y'a ye commune Mali Bamakɔ yan commune damadamani kɔni bɛ yen min ye commune 2 ye fo ka taa Kati olu kɔni olu sen bɔra a la sabula a jira k'a fɔ délégation spéciale de bɛna bila u kunna Mande o problème kelen de bɛ yen an y'a ye ka fɔ Kati fana maaw bɛ k'u yɛrɛ ɲininka n'a ma ɲɛ maire yɛrɛ kɔni ko a nɔ bɛ kiiri la hali bi n'a sɔrɔ a bɛ liberté provisoire la n'a ka musow mais olu sen ma ye aw ɲɛ b'a ko la parce que a jira k'a fɔ Kati a minnu kan bɛ yen aw de bɛ association ye aw b'a ɲɛɲini aw bɛ se ka mun fɔ an ɲɛ o ko la. I ka nin question diyara n ye kosɛbɛ kosɛbɛ nin question diyara n ye an bɛ jamana ɲɛmɔgɔw fo décision min ta délégation spéciale ko la an b'u fo kosɛbɛ kosɛbɛ parce que n'i y'a jateminɛ maire minnu sigira maire caman bɛ yen u sigira en 2016 Mali commune ka dɔgɔ ko problème ko nin problème tɛ yen maire minnu sigira 2016 la a commune ka dɔgɔ n'i ye maire tan o tan ta i b'a sɔrɔ maire commune minnu mɔgɔw b'a fɔ ko ça va un peu i b'a sɔrɔ o ye maire fila o ye commune fila ye donc ça veut dire que y a problème ça veut dire que y a problème bon Kati ta yɛrɛ i ye question o mun fɔ n ɲɛna Kati vraiment Katikaw a kɛra jigilatigɛ dɔɔni parce que Katika bɛɛ kun sigilen don ni nin autorité ni nin délégation spéciale de parce que n'i y'a jateminɛ wagati kɛra Kati maire ale n'a ka danga u bɛ taa fo mɔgɔ 6 la donc a n'a ka conseil caman u taara u minɛna ka t'u datugu u ye wagati kɛ ka sɔrɔ u bɔra o la liberté provisoire la donc o bɛɛ y'a sɔrɔ Katikaw bɛ ka réclamer ko délégation spéciale ka na Kati gestion na parce que ni u bɔlen tuguni u nana waleya dɔw kɛ Kati ye Kati u bɔlen tuguni u nana yɔrɔ caman morceler an yɛrɛ ye wulikajɔ caman kɛ an ka quartier kɔnɔna na o la parce que n'i taara Kati an ka quartier kɔnɔna yɛrɛ la n'i taara école place o sugu place o dɔgɔtɔrɔso place o bon Kati quartier caman confronté len la a yɔrɔ caman morceler len no bibi na donc n'i wulila kuma n'a wulila ka mankan i b'a ye u bɛ mɔgɔw minɛ mɔgɔ caman bɛ yen n'a wulila ka ko daminɛ tuguni kuma wɛrɛw bɛ taa fɔ aw la donc deliliw bɛ taa kɛ fɛnkɛ caman bɛ taa kɛ donc parce que Katikaw degunnen don n'a fɔra ko bibi na n'i taara n'a fɔra bibi na Kati quartier bɛ quartier la école place tɛ yen sugu place tɛ yen u y'a bɛɛ dun donc vraiment n'a fɔra o mɔgɔ kelen bɔra ka so u tilala ka yɔrɔ caman morceler
ka taa hectare caman morcelé Kati ye vraiment Katiga kɔni Asimi an b'a ɲini an ka jamana ɲɛmɔgɔw fɛ délégation spéciale n'a tun bɛ daminɛ Katiga bɛɛ kun sigilen don k'a bɛna daminɛ Kati de parce que Katigaw tɔɔrɔlen don su ni tile Katigaw tɔɲɔlen don ni délégation spéciale ko in na. Ok mais n'i ye jateminɛ kɛ an ye kuma fɔ parce que kuma fana bɛ yɔrɔ min c'est vrai an n'a sɔrɔ i bɔra k'a fɔ maire n'a ka danga an n'a sɔrɔ olu kɔni minɛna ka bila kiiri bolo kan n'o tilala k'a bila i n'a fɔ liberté provisoire parce que a bɛ fɔ fana ni mɔgɔ min ma kiiri présomption d'innocence bɛ a tigi kan a bɛ se ka kɛ o minɛna justice ka erreur bɛ se k'a ye a ko la mais puisque délégation spéciale ko ni note de bɔra a yirala k'a fɔ yɔrɔ minnu b'a la mais est ce que en tant que association aw fana wulila ka aw ka ɲiniw kɛ ka wuli ka se fangaw ma k'a dɔn aw yɛrɛ fana ka lahala bɛ position min na. Temeli an ye wulikajɔ caman kɛ ni ko la nous on a écrit an ye gouverneur écrit on a écrit le ministre de l'administration territoriale nous avons écrit le PM donc a bɛ tɛmɛ o kan o situation kelen na donc a Kati il y a problème mais a y'o situation a y'o écrit bɔra k'a fɔ n'i ye jateminɛ kɛ a ye sɛbɛnni kɛ gafew kɛ ka ci o ma est ce que a jaabira ou bien a wulila ka lamɛn ou bien gafe ninnu kɔfɛ jaabi dɔ dira aw ma a bɛ se ka faamuyali kɛ min na ou bien jaabi ninnu cira a ye nin gafe ninnu bɛɛ bila a tora sans suite de. gafe caman bɛ yen o tora sans suite mais ni ma fili gafe dɔ nana ni ma fili gouverneur y'a écrit wagati dɔ la k'an ka to sariya kɔ o de la Katigaw y'u daminɛ an tora an bɛɛ Katiga bɛɛ ye daminɛ wagati sinon wagati dɔ la a mankan kun bunnen don Kati ko délégation spéciale de b'o kɛra an tora sariya kɔ maintenant ni nin nana sisan jusqu'à présent jugement ma kɛ jusqu'à présent comme u yɛrɛ da u ka mɔgɔ dɔ y'a fɔ k'u bɛ liberté provisoire la donc n'a ma ɲɛ u b'o o la parce que problème tɛ hali u bɔlen kaso la u taara mais jusqu'à présent u bɔlen a caman maire n'a ka mɔgɔ dɔw de bɛ yen olu de bɛ ka taa halisa yɔrɔ mɔgɔw ka yɔrɔ morcelé parce que olu de bɛ ka taa yen yɔrɔ morcelé mɔgɔw ka école place u sugu place u dɔgɔtɔrɔso place u donc vraiment an kɔni b'a ɲini an ka autorités fɛ n'a bɛ daminɛ parce que Katiga bɛɛ jɔlen don k'u lajɛ donc parce que transition an b'a fɔ transition n'i y'a jateminɛ transition ni Asimi yɛrɛ ale yɛrɛ jabala ye Kati ye ale yɛrɛ ka so ye Kati ye mais a Katiga y'u daminɛ fɛn caman kan parce que u ko an ye to sariya kɔ donc Katiga y'u patienter o wagati bon ni nin nana Katiga kun fɛ liste fɔlɔfɔlɔ min bɛna kɛ Kati mairie de bɛna bila tête la mais a ma ko ye an kɔni b'a ɲini u fɛ comme u ko halisa u ka ministre de l'administration territoriale u ye note mun bɔ u ye décision mun bɔ ko halisa minnu nɔ minɛlen don donc an kɔni b'a dɔn u fana u tɛna ko bila ten tɔ donc Katigaw bɛɛ sigilen don k'u lajɛ Katigaw bɛɛ sigilen don k'u lajɛ. ok d'accord n'i ye jateminɛ kɛ an bɛ don min ye nin waati in na ko kɔnɔ min ye jamana kunkanko ye nin waati in na an y'a ye surtout bɛ ko min kɔni bɛ yen u ye lakanako bonnakun ye an y'a ye Kidal ko kun ye nin y'a san 11 an b'a fɔ Mali autorité si tɛ se ka se a zone kɔnɔna na n'i ye jateminɛ kɛ a yɔrɔ kun kɛn bɛ Bajanbila ye min ye banbaciw bolo nka san 11 kɔ Mali administration sera ka don yen bi ala barika la aw yɛrɛ ye o ko ye cogo di surtout aw en tant que association. oui donc vraiment an bɛ jamana ɲɛmɔgɔ fo cɛsiri la kojugu nin baara in vraiment a kun tɛ se ka faamuya cogo si la san 10 ni joli e ka jamana yɔrɔ dɔ bɛ yen e tɛ se ka si vraiment c'était un peu gauche donc an bɛ Asimi n'a ka cɛdenw fo an b'u fo an ka armée malienne an b'u fo ka wulikajɔ la u ye nin baara min kɛ parce que nin b'a yira sisan ko an maliyɛnw bɛ se ka an jigi da an maliyɛnw bɛ se ka an jigi da nin ɲɛmɔgɔ ninnu kan pour le moment parce que wagati la Kidalikaw an bɛ se ka fɔ Kidal population kun talen don otage de la parce que an bɛ mɔgɔ an kun bɛ wele wagatiw la Kidalika dɔw yɛrɛ b'a fɔ olu presselen don Mali armée ka taa olu presselen don olu ka bɔ jɔnya juru la donc population yɛrɛ kun bɛ
jɔnya juru de la u bolo ye donc ni minɛlen parce que n'i y'a ye terrorisme bonya fanga bonyara Sahel la c'est Kidal de y'a base ye parce que ni hakili b'a la mɔgɔ ninnu u donna en 2012 2011 ka na 12 la u donna Mali kɔnɔ olu de ye donna ni terroriste ninnu ye Libye o Afghanistan olu de donna n'a bɛɛ ye ka na bila Mali kɔnɔ donc là-bas u b'u to u bɛ taa Burkina u bɛ taa Niger c'est-à-dire que ni kɛrɛfɛ jamana tant que Kidal kuma minɛ Sahel tɛ se ka sumaya donc vraiment an b'an ka ɲɛmɔgɔw fo la kosɛbɛ mais i bɔra ka nin fɔ c'est vrai que Kidal kɔni minɛna parce que jamana bɛɛ b'a dɔn jamana fana baara bɛ kɛ ni sécurité bɛ yen c'est vrai mais développement fana bɛ an y'a ye nin waati in na wulikajɔw bɛ ka kɛ mais teliyara gouverneur yɛrɛ dɔ nommé na yen min ye Elhadji Gamu ye ale ye maa ye min dogolen tɛ Mali armée la sabula an bɛ se k'a fɔ 2012 la jamana bɛ bi waati min olu y'u balamini kosɛbɛ hali n'a y'a sɔrɔ a daminɛ na a kun m'a faamu nka laban an y'a ye a n'a ka cɛdenw nana u balamini walasa ka fara Mali faamaw kan walasa ka jira k'a fɔ jamana in tɛ tila bi ale kɛra gouverneur ye est-ce que bi wulikajɔ jumɛn de kan ka kɛ nin waati in na teliyara ka ɲɛsin Kidal surtout Kidal dugu yɛrɛ ma pour que an ye min ye waati tɛmɛnen o ɲɔgɔnna kana kɛ bilen. a tɛmɛli o question diyara n ye kosɛbɛ c'est-à-dire nomination Gamu ka nomination yɛrɛ an b'a fɔ nomination in ɲɛna kojugu parce que c'est quelqu'un il est de là-bas il maîtrise la zone donc ale talen ka bila o kunna fana parce que n'i y'a jateminɛ ce n'est pas pour rien a bilala yen on voit que c'est quelqu'un c'est un vrai patriote parce que o preuve ye jumɛn ye wagati min na 2012 ni mɔgɔ ninnu y'an ka tentigilaka dɔw minɛ donc k'a fɔ Gamu ye bon i bɛ sɔn k'a fɔ tubabuw ka chaîne dɔ la i bɛ sɔn k'a fɔ publiquement ko i nana fara anw kan pour que an bɛ ninnu kumabɔ n'i kɔni nana n'i y'o fɔ k'a fɔ i farala an kan an bɛ nin militaire minnu b'an bolo an b'u bila donc o don Gamu y'a fɔ a da la ko bon ko ale tɛ Mali armée la tuguni donc c'était pour piéger ces gens-là pour que ninnu fana armée an ka militaire minnu minɛlen don u bolo u bɛ se ka bila cogo min na donc c'est ainsi que u ye u bila u bilalen kɔfɛ donc a y'a yɛrɛ sɔrɔ a nana Mali armée région a ko n y'a kɛ nin de la sinon ni mɔgɔ dɔw don proposition bɛɛ kɛra fɛn bɛɛ kɛra a ye ni mɔgɔ dɔw don k'a kun tɛ Mali fɛ ko a fɛlata kun ye Mali ka tila ye sans sɔrɔ il est avec ces gens-là mais a y'o bɛɛ to yen a y'o proposition a y'o fɛn bɛɛ to yen ka na Mali kɔnɔ ale ye Malien de ye ale ye fa jamana de ye Mali ye wa Mali tɛ tila donc n'o o taara ka bila kana bila gouverneuriat o kɔnɔ je pense que a yɛrɛ ye kuma caman fɔ parce que a nommé l'autre jour là a tun bɛ présidence la a taara Assimi fɛ yen donc conseil caman dira ma a kan ka baara mun kɛ a kan ka wulikajɔ mun kɛ a yɛrɛ fana a ko a y'a faamuya c'est-à-dire a ka na ni services sociaux de base ye o ye jumɛn ye a ka na ni dɔgɔtɔrɔso kalanso a ka na ni kɛnɛyaso ale ni déjà an y'a ye gardiw taara ka ban polisiw donna ka ban gendarmew donna gardiw c'est-à-dire corps bɛɛ donna maintenant a tɔ ye jumɛn ye a tɔ ye services sociaux de base ye ko instaurer Kidal parce que n'a fɔra Kidal les gens pensent que Kidal est ville dɔrɔn de don quoi ce n'est pas la ville seule de Kidal parce que n'i y'a ye halisa armée don o don armée bɛ ka mɔgɔ ninnu kuma kelen i b'a ye u ka mɔgɔ kelen u bɛ porokoto k'u ye parce que u dogolen don yɔrɔ min na u bɛ to ka boli ka bɔ kelen hali kunu dugu dɔ la ou bien kunasini u ka mɔgɔ dɔw tun taara k'u bɛ t'u ravitailler dugu dɔw la u y'u dɛn ka bɔ mobili dɔ la mais an ka drone u y'o mɔgɔ ninnu détruire donc ils sont partout maintenant fo ka sécurité la na Kidal région fan bɛɛ de donc o dun tɛ se ka na tant que nin corps ninnu déjà policiers nana gendarmew nana sapeur pompiers bɛɛ nana donc maintenant il reste à sécuriser totalement ces endroits là donc n'o sécurisera u bɛ se ka na ni les services sociaux de base parce que dɔgɔtɔrɔ olu tɛ marifa ci ɲɛdɔn maîtres u tɛ marifa ci ɲɛdɔn etc. mais est-ce que ninnu bɛ puisque sisan est-ce que ninnu bɛɛ t'a ɲɛdɔn parce que sisan ɲɛ b'a la recrutement minnu bɛ ka kɛ CNJ i n'a fɔ formation militaire bɛ ka kɛ mɔgɔw kun mais nin zone n'a ɲɛ sugu ninnu est-ce que sisan ni fonctionnaire minnu kan ka bila ka taa nin yɔrɔ in na est-ce que précaution yɛrɛ de man ka ta ka ninnu yɛrɛ former fana combat kɛcogo la i n'a fɔ armes ci cogo ni fɛn parce que mɔgɔ tɛ diɲɛ dɔn a mana bunte cogo min o k'a sɔrɔ
o mɔgɔ minnu bɛ yen o kɔni bɛ se k'u fana yɛrɛ lakana ni maramafɛn dɔ kɔni. Non, évidemment, il y a un fort, c'est très clair. C'est très clair parce que à 2 semaines comme ça, SNJ au Morodo Bora Kaban. Parce qu'on voit que ces 5 colonels-là, c'est des stratèges. En matière de la sécurité, c'est des stratèges. Parce que Olu Bora Kaban. Donc, on va donc o mɔgɔ kun fɔlɔ minnu bɔra an b'a dɔn olu de bɛna bila ka taa yan fɛ fɔlɔ parce que déjà u bɛ armes i y'a fɔ cogo min na u ye formation militaire kɛ u jɔlen don u ye armes manier cogo u b'a bɛɛ dɔn donc je pense que u bɛ ka o fɛɛrɛw de tigɛ parce que CNJ bɛ ka maintenant ça tɛ kɛ fonctionnaire hali maître minnu ye fonction publique sɔrɔ kosɛbɛ na je pense que olu fana kan ka don a la ten n bɛ ka janvier ko kuma yɛrɛ na donc c'est à dire nin vague ninnu bɛɛ de bɛna taa. Ok, mais ni nin bɛɛ jateminɛ kɛ sisan nin waati na c'est an bɛ nin kuma fɔ terrorisme ko kuma bɛ k'a fɔ c'est vrai Kidal sɔrɔla an bolo nka bi bi in na fana centre fana gannen don c'est comme i n'a fɔ Kidal minɛna nka mɔgɔw bɛ k'u basculer nin waati in na walasa ka na centre kɔnɔna na sisan e yɛrɛ fɛ lakana yɛrɛ ko kan bi bi in na fɛɛrɛ jumɛn de bɛ se ka sigi min ɲɛmɔgɔw fɛ est-ce qu'il n'est pas temps u ka fɛɛrɛ ɲini c'est vrai Kidal minɛna an ka Kidal sécuriser mais an k'an kɔfilɛ parce que bi bi in na n'i ye jateminɛ kɛ centre la surtout Bandiagara mara dɔw bɛ Bankati fɛ hali bi parce que car kelen fana tilala ka enlever o don 3 enlever la dɔ récupérer la mais bi fana dɔ tilala ka enlever dugu bɛ ka jɛni est-ce que Kidal opération ɲɔgɔn man kan ka mɛnɛ nin waati na ka sigi ka miiri ka ɲɔgɔnna mɛnɛ ka kɛɲɛ ni centre bolo wa. Non, i ka nin question ɲɛna kojugu effectivement c'est à dire u kana taa fɛngɛ base yɔrɔ dɔrɔn na parce que hali i bɛ ka nin yɔrɔ minnu fɔ tantɔ parce que bibi na mɔgɔ ninnu u bɛ boli de la u ka base u ka fɛngɛ de tun ye Kidal maintenant sisan minnu bɛ Burkina minnu bolila ka t'u dogo Burkina n'olu bɛ ka nin fɛngɛ ninnu kɛ i b'a ye o mɔgɔ kelen de bɛ jigin ka na pays dogon na ani centre la ka na essayer ka na nin fɛngɛ ninnu ka na nin waleya ninnu kɛ donc f'u ka mesure ba de ta o la parce que u ka mesure ba de ta o la parce que pays dogon centre filɛ nin ne bɛ se k'a fɔ centre sécuriseli a ma nɔgɔ kosɛbɛ donc il faut k'u ka décision u k'u teliya déjà n'i ye yen yɔrɔ ninnu jateminɛ yen yɔrɔ ni Burkina ni fɛngɛ ninnu de donnen don ɲɔgɔn Mauritanie ninnu de donnen don ɲɔgɔn na parce que de Kouakourou tu peux partir jusqu'à Mauritanie o dun bɛ jeni mara la donc i b'i to san fanfɛla ni Koro ninnu i bɛ don Burkina ninnu na donc vous voyez maintenant mɔgɔ ninnu bɛ munumunu na nin zone ninnu de la u bɛ munumunu na nin zone ninnu de kɔnɔ u bɛ boli parce que fɔlɔ u bɛ n'u jɔ ka fɛnw ci mais sisan u b'a kɛ dɔrɔn u bɛ tunu donc i y'a fɔ cogo min na déjà an ka drone minnu bɛ yen avion de surveillance u k'olu bila baara la o zone ninnu na kojugu u k'olu bila baara la o zone ninnu na kojugu parce que hali sisan an ka don nin émission na sisan j'ai un ami ale bɛ pays dogon fanfɛla la a ye message dɔ ci ne ma il m'a envoyé un message on dirait que fɛn dɔ kɛra ala ma mɛn voilà sanni an ka don nin plateau yɛrɛ kɔnɔ. Ok d'accord mais sisan o nin bɛɛ kɛra population surtout population yɛrɛ jɔyɔrɔ kan ka kɛ mun ye parce que an y'a ye o sanga ni waati surtout ministre gouvernement ka ministre ɲɛma Sowore ka bɔli waati bɛɛ a tun b'a jira k'a fɔ c'est an man k'an bolo jigin sisan population ka baara kan ka kɛ mun ye walasa ka se ka finitigilaka ninnu k'olu jukɔrɔma tuntun nin baara in na puisque an bɛ se k'a fɔ bi bi in na hali n'a y'a sɔrɔ population tun ye i farala ka gouvernement dɛmɛ cogo o cogo bi sɔrɔdasiw ye baara n'i y'a ta 100 a 89 walima i bɛ se k'a fɔ a 100 yɛrɛ sɔrɔdasiw y'u ta kɛ parce que surtout ŋɔni min tun bɛ maliyɛnw sen na ko maliyɛnw tun ma da la ko min tun bɛ se ka kɛ o ye Kidal minɛni ye Kidal minɛna bi a sécuriselen don patrouille bɛ ka kɛ jamanadenw fana jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ mun ye walasa ka se ka ni finitigilaka ninnu dɛmɛ. non o question diyara n ye kosɛbɛ c'est à dire o la jamanadenw ta kan ka kɛ mun ye o ye ka an ka finitigilakaw dɛmɛ k'u dɛmɛ cogo di u kan k'u dɛmɛ ni information c'est à dire n'u ye banbagaci wale u sigara mɔgɔ fɛn fɛn na parce que toujours numéro vert ni fɛnw bɛɛ bilalen don ni population n'aw sigara mɔgɔ fɛn fɛn na bon nin ye banbagaci wa est ce que nin tɛ ninnu ye donc ko ka tɛ numéro wolo bien i bɛ taa se finitigilakaw ma i b'o fɛngɛ parce que i b'a dɔn kɛlɛ filɛ nin ye mɔgɔ bɛ ɲina fɛn fɛn kɔ c'est à dire
kɛlɛ filɛ nin ye la guerre même c'est la communication surtout le terrorisme mɔgɔ ninnu fanga fana ye communication don parce que i bɛ taa sɔrɔ dans tous les villages i bɛ taa sɔrɔ village caman bɛ yen mɔgɔ dɔw b'u bolo yɔrɔ minnu bɛ information d'u ma j'ai un ami a fɛngɛ dɔ enlevera Jabali tout récemment là a fɛn dɔ a frère enlevera Jabali tout récemment là donc mais a weleli de kɛra u surunyara Jabali yɛrɛ la de ils ont appelé ko u bɛ ka na donc mɔgɔ ninnu u nana a minɛ ka taa n'a ye donc information donc fo population de fana ka nin information ninnu jigin bon an ye mɔgɔ ye an y'u ye nin yɔrɔ la parce que u tɛ tɛmɛ mɔgɔ inaperçu quoi u tɛ tɛmɛ k'a sɔrɔ mɔgɔw ma bɔ a kalama c'est à dire armée kana kɛ ni an taara yɔrɔ min sécuriser dɔrɔn an bɛ bɔ yen quoi parce que o de bɛ population hali mɔgɔ caman sera kuma dɔ la parce que population bɛ contribuer ka information di mais kuma dɔ la mɔgɔw u mana mɔgɔ ninnu kofɔ i b'a ye u bɛ tila ka na dugu kɔnɔ o mɔgɔ kelenw kama population bɛ siran maintenant armée bɛ mun kɛ n'a taara yɔrɔ min minɛ ka jugu n'a taara yɔrɔ mun na ka taa juguw minɛ donc o yɔrɔ kelen na tuguni o jugu ninnu o dugu kelen a b'a essayer k'olu sécuriser ka fɛngɛ dɔ bila en place de veiller à ces villages parce que toujours n'a fɛ i b'a ye mɔgɔ ninnu bɛ tila ka segin o zone na u bɛ tila ka segin o mɔgɔ kelen kama e de y'a fɔ tantôt donc o la population kɔni k'a ta kɛ information di ye parce que kɛlɛ o de ye dɛ jamana ɲɛmɔgɔ kelen tɛ se donc n'i ye mun ye i ma faamuya weleli kɛ ou bien i ka se an ka tentigilakaw ma i k'u informer o de ye population ka baara ye en temps de guerre donc service de renseignement fana ka baara kɛ Moro Kone n'a ka cɛ don u ka dɔ fara u ka cɛsiri kan parce que la guerre c'est la communication la guerre c'est l'information. Ok mais n'i ye nin bɛɛ jateminɛ k'a ye an y'a ye nin semaine kɔnɔna na mouvement cayara Bamako yan kosɛbɛ Niger président ale bɔra yan Burkina premier ministre fana bɔra yan n'i ye jateminɛ kɛ o ko in kɔnɔna na an bɛ jɛkulu min kɔnɔ ko AES an ɲɛ bɛ ni jamana saba ninnu bɛ ka o bolo di mais est ce que an bɛ se k'a fɔ baara min bɛ ka kɛ nin cogo la ni jamana saba fɛ est ce que tagalen ɲɛ an tɛ se k'a fɔ ko ni jamana saba in fana kɛtɔ de ka CEDEAO ci i n'a fɔ G5 ni an bɔra i n'a fɔ G5 cira cogo min. Temili o jɛlen don passe-passe o jɛlen don très bien c'est à dire n'i y'a jateminɛ depuis ni AES ko in daminɛna depuis an jamana saba y'an bolo fara ɲɔgɔn kan an bɛɛ y'a ye sécurité commencera ka améliorer ni ko sécurité améliorer la fanga min tun bɛ terroriste ninnu na caman bɔra la ka sababuya kɛ an ka bolodi ɲɔgɔn ma donc n'i y'a ye Tchani nana parce que déjà anw ye charte dɔ signé ko charte de l'Ibta Gourma mais n'i y'a ye Tchani y'a déplacé ka na Assimi fɛ yen a ka kɔrɔ ni Assimi ye a ka kɔrɔ ni Ibrahim ye ce n'est pas pour rien u ye bolodi ɲɔgɔnma dɔ de kɛ u ye bolodi ɲɔgɔnma dɔ de kɛ fɛn bɛɛ tɛ se ka kɛ téléphone na surtout ni satellite ko tile na plan stratégie dɔw b'olu bolo o stratégie fana tɛ se ka kɛ fo a k'aw sigi de ɲɛ ni ɲɛ parce que tiɲɛ don ministère affaires étrangères olu bɛ taa ka ciw lase o ye tiɲɛ mais aw bɛ fɛ ka fɛɛrɛ dɔ de bila sen o tɛ ɲa fɔ aw de fana ka sigi tête à tête la o de la a ye wulikajɔ kɛ ka na donc ka na hali bi u ka fara an ka ɲɔgɔn ma hali bi a bɛ sinsin cogo min na a fɛlata fana stratégie wɛrɛ minnu fana b'ale bolo n'a bɛ n'o fɔ ninnu ɲɛna donc a wulila ka n'o la donc u y'o fɛɛrɛ mun bila sen kan i y'a fɔ cogo min na nin bɛna kɛ nin bɛna kɛ CEDEAO ko nɔgɔyatɔ de ye wa nin bɛna kɛ i y'a fɔ cogo min na an ka G3 de ye. G3 yɛrɛ. oui nin bɛna kɛ G3 parce que ninnu kɛlen ka stratégie mun ninnu kɛlen ka fɛn mun bila en place quoi e k'a jateminɛ c'est à dire u bɛ ka u ɲɛsin voli ma premièrement ka voli sécuritaire an bɛɛ y'a ye o ko bɛ ka sinsin cogo min na sécurité bɛ ka na cogo min na terrorisme bɛ ka ban Sahel kɔnɔ cogo min na caman bɛ ka bɔ a la cogo min na donc u nana ni u bɛ ka na ni développement sira mun fana ye n'o y'a sɔrɔ sirako c'est à dire sirako ko dugu a kɛra duguma mobili sira b'o la bateau sira b'o la avion sira fana b'o la donc an bɛna an ka investissement fana donc n'o ye ka an ka ko ka banque dɔ fana sigi banque mun fana bɛna sigi banque d'investissement mun fana bɛ se ka ni jamana ninnu ka fɛngɛ a kɛra voilà a kɛra projet a kɛra fɛngɛ k'olu investir donc banque
ani dugu jukɔrɔ fɛn an ka dugu jukɔrɔ fɛn pétrole ni sanu ni uranium ni an ka dugu jukɔrɔ fɛn ninnu fana ko olu bɛna bɔ o ba bɛna don olu la cogo min na donc ale n'an ka centrale nucléaire i b'a ye c'est à dire ni projet ni mɔgɔ fɛn fɛn y'a ye n'i ye nin hakilina ye dɔrɔn i b'a ye ni n'a sera ka appliquer. mais aw bɛ ka nin bɛɛ fɔ fɛn n'a ma ɲɛ an bɛ ka nin fɔ c'est vrai ni jamana saba binna ani min ye colonie an b'a fɔ faransi ni jamana saba bɛɛ sera ka i yɛrɛ fosi faransi bolo cogo min an bɛ se k'a fɔ a ko bɛɛ kɔni daminɛ mali la waati min mɔgɔ si tun b'a miiri k'a fɔ faransi tali tun tɛ kɛ kɔlɔlɔ ye mali la nka an y'a ye maliyɛnw sera faransi taara k'u ka sɔrɔdasiw gɛn ka tila ka ambassadɛriw gɛn k'u ka telew n'u ka fɛnw datugu yan ka bɔ o la fo ka na sisan embargo fana nana bi an y'o bɛɛ continuer fo ka na burukina fana fara an kan niger nana fara an kan nin ko in na mais an dun bɛ taa nin yɔrɔ nin waati min na an dun b'u ka wari de kan min ye sefa ye min garantilen don faransi fɛ est ce que n'an y'an yɛrɛ bɔ nin ko in bɛɛ la an bɛ ka min fɔ c'est vrai nin bɛɛ cɛ ka ɲi mais tant que an ka wari b'olu bolo an b'u ka wari de dun est ce que an tilala nin ko in na. voilà bon i y'o yɔrɔ min fɔ quoi i y'o yɔrɔ min fɔ c'est très pertinent parce que wariko in à vrai dire Asmi go lajɛ bon an kɔni b'a dɔn o fɛɛrɛw b'u bolo u b'o ko kan fana c'est à dire an ka wari parce que tant que à vrai dire tant que i bɛ ka mɔgɔ ka wari i bɛ ka mɔgɔ ka wari dun mɔgɔ ka wari bi parce que fɛngɛ économique o ka jugu ni esclavage dépendant économique o ka c'est à dire quand tu es dépend à quelqu'un économiquement e se ka foyi i ka fɛn bɛɛ gulonnen de bɛ k'a la i ka fɛn bɛɛ gulonnen b'a la mais n'an bɔra n'an sera k'an yɛrɛ bɔ de kɔnɔna na sisan an bɛ se k'a fɔ vraiment an ka laɲini bɛɛ bɛ sabati an bɛ fɛ an ka jamanaw ka kɛ cogo min na a bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ ten parce que caman bɛ k'a fɔ n'a kɛra jamanaw bɛna faiblir mais an ka jamana saba de don an ka fɛnw de bɛna fara ɲɔgɔn kan jamana caman bɔra sefa la caman bɔra sefa la mais o jamanaw ma dafiri donc fo mɔgɔw k'o faamuya de parce que kuma dɔ la dɔw bɛ taa don mɔgɔ kun n'a kɛra a ka wari bɛ affaibli a ka wari bɛ kɛ tan mais an ka dugu jukɔrɔ fɛn ma parce que nafolo fana bɛ garanti ni sanu de wari bɛ garanti ni sanu de an ka dugu jukɔrɔ fɛnw hali u bɔli ma da hali a kilancɛ ma kɛ fɔlɔ donc dugu jukɔrɔ fɛn minnu b'an fɛ yan ani pétrole n'an ka uranium n'an ka sanu ni fɛngɛ minnu b'an fɛ yan n'an ye nin bɛɛ bɔ donc i b'a ye an bɛna wari min bɔ c'est à dire fanga bɛ don a la ba bɛ don a la. mais nin bɛɛ la o parce que caman fana bɛ ka n'i ye mɔgɔ caman ɲini surtout an y'a ye min ye premier ministre burukinabe nalen yan kɔsa in na a ye kuma dɔ fɔ min ye mɔgɔ caman hakili wawasi a ko kuma na parce que a y'a yira k'a fɔ AES ye tiɲɛ ye kuma caman fɔra discours caman kɛra experts ye baara caman kɛ a kan nka ale fɛ nin waati in na burukina tɔgɔ man kan ka fɔ mali tɔgɔ man kan ka fɔ niger tɔgɔ man kan ka fɔ u kan k'u teliya de ka taa fédération na bon n'a fɔra ko nin jamana saba ka taa fédération na caman bɛ k'i yɛrɛ ɲininka fédération baara bɛna se kɛ est ce que fédération baara bɛna se ka kɛ i n'a fɔ olu bɛ fɛ a ka taa teliya la tuguni parce que histoire kɔnɔ an y'a ye mali delila ka a fédération a exemple kɛ i n'a fɔ ani sénégal ta kɛra an y'a ye a labanna cogo min bon n'i ye mali premier ministre ye fana ɲininka ale fana ka ko c'est vrai an ka taa fédération na nka a ka kɛ étape ni étape ye c'est à dire k'a lajɛ fɔlɔ maa minnu y'a kɛ mun ma ɲɛ munna a ma taa ɲɛ olu aspect bɛɛ ka jate ka sɔrɔ ka taa ko in na est ce que n'a fɔra k'an bɛ taa fédération na bi surtout 21e siècle la an bɛ bi est ce que nin bɛ kɛ ko nɔgɔma ye ni jamana saba ni ɲɔgɔn cɛ. a bɛ kɛ ko nɔgɔma ye ne bolo moi je pense que a kan ka kɛ c'est une question de volonté quoi parce que e bɛ k'o mun fɔ tantɔ fédération mun bɛ yen n'a kɛra échec ye bɛɛ b'a dɔn mun tun b'a senkɔrɔ bɛɛ b'a dɔn que c'est la France qui avait manipulé Senghor o de tun bɛ ka don caman senkɔrɔ fana Senghor kelen tɛ mais Faransi de y'a bɛɛ fɛngɛ parce que hali ani Senghor bɛ to yen wagati min na Senghor ani Sénégal tun bɛ yen wagati min na mais Senghor nana discours en pleine comment dirais-je là c'est à dire Sénégal kɔnɔ Senghor nana discours kɛ ka discours kɛ wɔlɔfɔkan na ka essayer ka Modibo ninnu la gosi k'u fɛngɛ parce que o y'a sɔrɔ Faransi y'ale kunkolo bɛɛ fɛngɛ mais a bɛ sa wagati min na il a dit que la seule chose que lui il a regretté ça c'est Traoré Moro Keita c'est à dire ale ye fédération ko in dɛ o mun bɔra ma a ko k'ale regretté o kelen de la au fait aussi a dit
u tilala ka irriguer parce que b'a dɔn f'an ka taa ɲɔgɔn fɛ de parce que i b'a dɔn f'a ka fara ɲɔgɔn a bɛ bamananw bɛ zana dɔ fɔ ko bolodengɔni kelen o tɛ bɛlɛ ta n'i y'a jateminɛ n'i y'a ye fanga an b'a fɔ Europe les pays européens ils sont puissants mun don parce que olu fara ɲɔgɔn wa olu fɛ yen olu ka jamanaw bɛ ni jamana ninnu Union européenne ni jamana joli bɛɛ bɛ i bɛ voyager ni jamana ninnu bɛɛ la passeport tɛ yen foyi t'u ni ɲɔgɔn cɛ n'i bɛ taa yɔrɔ min i bɛ terrain ta métro ta i bɛ taa ou bien i bɛ ka mobile ta i bɛ taa yen k'a fɔ visa ou bien a don ta bɔ ta ko bɛ o tɛ nin jamana ninnu si ni ɲɔgɔn cɛ donc ni jamana ninnu bɛɛ sɔrɔ parce que an ka taa ɲɔgɔn fɛ. oui an ka taa ɲɔgɔn fɛ i bɛ ka min fɔ tiɲɛ mais farafinna bi est-ce que to parce que an y'a ye Kadafi kun y'o de ɲini Union africaine c'est à dire ka farafinna jamanaw fara ɲɔgɔn kan ka tila ka banque wariko kuma yɛrɛ tun bɛ Kadafi da il était prêt même à garantir ka wari yɛrɛ bila fɛn kɔnɔ an bɛ taa cogo min évidemment an y'a ye ale labana cogo di est-ce que bi bi in na nin fana tɛ cɛ n'a ma ɲɛ an b'a kɛ a kan ka kɛ ni hakili ye mais a man ka kɛ ni précipitation ye parce que nin ko in kan ka labɛn de ka kɛ en sorte que hali ni minnu bɛ yan n'o tɛ yen min bɛ na olu kɔfɛ o ka se ka taa ni a ko kelen ye. voilà bon parce que e bɛ ka Kadafi ka yɔrɔ mun fɔ ye parce que Kadafi o wagati la n'i y'a jateminɛ Faransi ka même musique tun b'an ka président africain caman kan parce que n'i y'a hali a Kadafi ye après la mort de Kadafi sanu ka Kadafi yɛrɛ bon fɔlɔ sa a y'a sɔrɔ a ma sa fɔlɔ yɛrɛ sanu ka Kadafi bon autant kana Kadafi bon mais pays africain joli ATT an b'a fɔ ala ka hinɛ la ka dayɔrɔ suma il était la seule personne ka i ban ka fɛngɛ reconni voilà donc ale kelen dɔrɔn de banna mais président africain bɛɛ ko k'a bon ko ka Kadafi bon mardi donc depuis i b'a dɔn k'a ko tun tɛ se ka taa ɲɛ i b'a dɔn k'a ko parce que Kadafi hakilina min b'ale la ale tun bɛ taa ɲɛfɛ kojugu an ka président caman tɛmɛna olu bɛɛ tun bɛ Faransi jɔnya de la maintenant sisan an bɛ yɔrɔ min na ni nouvelle génération ye hakilina mun ta kuma mun fɔra a mɛnna je pense que an bɛ ka na o fɛngɛ kɔnɔna de la parce que a kɛra cogo n'i y'u fɛn fɛn ka discours lamɛn an ka parce que o fɔ y'a fɔ san'a ka sa a kɛra cogo hali n'olu tɛ yen mais dɔw bɛ na mun fana bɛ na fɔ k'o tɛ tubabuw bolo parce que olu kɔni y'u yɛrɛ to tubabuw ka yɛlɛ bolo mais ninnu mun nalen filɛ nin ye an ɲɛ b'a la ninnu bɛɛ ka hakilina ye kelen ninnu bɛɛ ka vision ye kelen ninnu bɛɛ ta ye u ka jamana de ye ninnu bɛɛ ko jamana. mais est-ce que ninnu saba parce que est-ce que an bɛ se ka segin n'a ye k'a fɔ don nataw la parce que bɛɛ bɛ sigi ka fɛn de lajɛ n'a ɲɛna parce que bi c'est vrai Mali Burkina Niger an y'a ye o expert n y'o de fɔ san experts bɔra ka baara dɔ kɛ min ye communiqué final yɛrɛ yirala diɲɛmaaw la baara minnu kɛra experts fɛ c'est-à-dire Burkina bɛɛ tun bɛ yan Niger tun bɛ yan ka fara Mali finance mɔgɔw kan a douaniers ni a aspect financier olu ye baaraw kɛ walasa k'a ye an y'a ye communiqué min fana bɔra a yirala k'a fɔ Mali ni Burkina cɛ u bɛ fɛ ka nɛgɛsira bila ka bɔ min ye Bobo Dioulasso ka na Sikaso voie autoroute fana ka bɔ mɔgɔw ka taa Ouaga o ko ninnu bɛɛ bɛ sen na mais n'i ye nin bɛɛ jateminɛ est-ce que an bɛ se k'a fɔ an bɛ se ka sigi n'a ye k'a fɔ don nataw la jamana wɛrɛw bɛ sɔn ka na fara AES nin kan parce que AES n'i y'a jateminɛ a hakilina i n'a fɔ ka se ka farafinna bɛɛ de fédérer ɲɔgɔn na surtout an ka studio ko bɛɛ don da kelen fɛ walasa an bɛ gɛlɛya min na min ye bi nanzaraw bolo an ka se ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ est-ce que don nataw la an bɛ se ka sigi k'a fɔ ko maa wɛrɛ bɛna fara n'a ɲɛna parce que bɛɛ bɛ sigi k'a lajɛ de fɔlɔ parce que bi c'est vrai gɛlɛyaw bɛ yen a fɔra cogo min ni jamana saba nin bɛɛ gɛlɛya de b'a bɛɛ kan parce que n'i ye jamana saba nin bɛɛ jateminɛ a bɛɛ ka fanga tacogo o de ma diya min ye tubabuw n'o dɛmɛbaaw ye o gɛrɛntɛ de b'o kan donc bɛɛ sigilen bɛ k'u lajɛ nin waati in na hali an dafɛ jamanaw an y'a ye gɛlɛya caman bɛ ka ta k'anw sɛgɛrɛ ni fanga ninnu kɔnɔna na nka ala barika la u bɛ k'u seko kɛ walasa ka bɔ mais est ce que an bɛ se ka sigi n'a ye k'a fɔ don nataw la maa wɛrɛw bɛna na fara ni AES nin kan. o siga b'i yɛrɛ la o kɔni o ye wulibali ye c'est à dire même an bɛ yɔrɔ mun na sisan an bɛ k'a mɛn dans les coulisses ko Togo bɛ k'i sɛnsɛn ka na jamana wɛrɛw yɛrɛ parce que n bɛ mun f'i ɲɛna ninnu ye i b'a dɔn pays africain bɛɛ ɲɛ bɛ nin bloc in na pays africain bɛɛ ɲɛ bɛ ninnu ka nin bloc in na wa mɔgɔw fɛ parce que après le coup d'état du Niger an y'a fɔ ko dɔ bɛ kɛ o Ibrahim ta kɔfɛ an ko a bɛ kɛ
parce que fɛngɛnin dɔ de bɛ ka na comme tubabu yɛrɛ u yɛrɛ b'a fɔ ko sentiment anti France a don ta bɔ tan tɔ ka sɔrɔ olu ka politique de man di africains ye c'est à dire ka na k'aw piller k'aw ka fɛn bɛɛ bɔ aw ka dugukolo kan sinon maintenant jamana bɛɛ de ɲɛ b'o la France bɛ ka mainmise kɛ jamana fɛn fɛn kan an y'a fɔ ko Niger ta kɔfɛ jamana wɛrɛw bɛ na fɛngɛ bon jamana bɛɛ de sigilen fɛn fɛn b'a fɔ k'i bɛna France ka affaire kɛ tubabu jamanaw ka affaire kɛ bi bi in na donc i b'a ye ni mɔgɔ ninnu o jamana ɲɛmɔgɔ i tɛ kisi quoi donc cɛ fɛn fɛn b'i renverser ka na bɛɛ bɛ na nin de rejoindre jamana ɲɛmɔgɔ fɛn fɛn bɛ na sigi bi bi in na bɛɛ bɛ ninnu rejoindre malgré que minnu bɛ yen bi bi in na n'u bɛ ka halisa u bɛ faransi ka baara la mais n'u bɔra yen diɲɛ don o don mɔgɔ fɛn fɛn bɛ n'u kɔfɛ u bɛɛ bɛ na nin de rejoindre parce que bɛɛ b'a dɔn nin de ye laban ye. ok mais min bɛ ka ne dabali ban kɔsa in na an y'a ye Alassane kɔni investir k'a fɔ ko a bɛna fɛɛrɛ kɛ ni jamana saba ninnu cɛ la min ye Mali Burkina Niger ko puisque an b'a dɔn RFI ni France 24 datugulen ko bɛna fɛɛrɛ kɛ walasa nin jamana saba in kɔnɔna na RFI ni France 24 ka se ka dayɛlɛ mais waati kelen ma ale bɛ k'o kuma fɔ o waati kelen in fana a kɛmɛ ka Burkina chaîne tigɛ Côte d'Ivoire la est ce que an tɛ se ka fɔ nin bɛna kɛ gɛlɛya ye bi bi in na surtout ale ni Burkina ni ɲɔgɔn cɛ puisque mɔgɔ caman b'a fɔ n'i ye mɔgɔ denw ka se niveau la a fana b'i firifiri parce que n'i ye jateminɛ kɛ nin jamana saba ninnu bɛɛ bɛ k'a jira i n'a fɔ bi bi in na an kɛrɛfɛ jamana parce que n'i ye jateminɛ Côte d'Ivoire bɛ frontière kɛ ni Mali ye directement a bɛ frontière kɛ ni Burkina ye directement Niger ta la an y'a ye Alassane kelen de ye position ta ouvertement hali n'a y'a sɔrɔ conférence de chef d'État y'a jira k'a fɔ u bɛna taa intervention kɛ mais président ninnu bɛɛ la ale de bɔra ouvertement ka jira k'a fɔ ale ka cɛdenw labɛnnen don saga minnu labɛnnen don wa u kan ka taa bon depuis o kɛra gɛrɛntɛ nana est ce que le fait que mɔgɔ wɛrɛw gɛnna e bɛ k'a fɔ ko e bɛna na bi ka fɛɛrɛ kɛ olu ka fɛnw ka se ka dayɛlɛ e yɛrɛ bɛ ka mɔgɔ wɛrɛ ta datugu e fɛ yen surtout e sigiɲɔgɔn est ce que nin tɛ ka na ni gɛrɛntɛ ye ou bien k'a fɔ dɔrɔn parce que jɔn soro taalen sisan Burkina ni Niger ale fana a kɛ b'a ye a b'i da a tɛ sunɔgɔ. voilà i b'a dɔn Alassane Ouattara Ivoiriyɛnw bɛ ka ɲinɛ fɛn dɔ de kɔ quoi c'est à dire Alassane nana cogo di Alassane ye Ivoiriyɛn miliyɔn joli faga ka n'i sigi fanga la donc Faransi de nana n'a ye o ale bɛ Faransi ka baara de la ale bɛ Faransi ka baara Faransi jigi bɛ mɔgɔ kelen mun kan farafinna bɛɛ o ye Alassane Ouattara de ye Faransi jigi ni bɛ mɔgɔ kelen mun kan o y'ale de ye wa ale de b'u ka affaire kɛ donc Alassane ka nin action nin tɛ bali mɔgɔ la parce que i b'a dɔn fɔlɔ e k'a jateminɛ fɔlɔ Mali la ni information fɛn fɛn tun ma bɔ Faransi ka médiaw la Maliyɛnw b'a fɔ ko tiɲɛ tɛ n'i ko Mali chaîne dɔ ye nin fɔ Mali radio dɔ ye nin fɔ u b'a fɔ ko nkalon don wuli ka bɔ yen o France 24 m'a fɔ RFI m'a fɔ voilà k'olu m'a fɔ tant que olu ma fɛn fɛn fɔ an kun dalen t'a la parce que tellement que u ye an pisiko dɛrɛ tellement que u y'an pisiko dɛrɛ parce que u bɛ na ni information ye ne hakili b'a la en 2012 i b'a dɔn que 2012 i bɛ terroristes ka hali Kidali minɛ mais mɔgɔ en ce moment moi j'étais à Diré à 180 km de Tombouctou mais les gens pensaient que u nana dɔrɔn kana fɛn minɛ non ils ont commencé la communication plus de 3 mois ou bien 6 mois u b'a la nord la c'est-à-dire Yasser Arafat a tun b'a ka armement bɔ u ka chaîne dɔw la a b'olu bila ka o images bila fɛngɛw kan maintenant u y'olu de montage kɛ ko nin de bɛ terroristes ninnu bolo rebelles bolo ko nin de b'u bolo donc i b'a dɔn depuis u y'an gosi psychologiquement an minnu tun bɛ yen nous on voyait ces images là u bɛ montage kɛ ne yɛrɛ delila k'a fɔ donc ko karisa ni arabu chaîne dɔw de bɛ to ka nin fɛngɛ nin bɔ n k'u ye images de monter k'a fɔ ko nin b'an ka fɛngɛw bolo nin t'u bolo donc u ye nin cari nord la fɛn fɛn tun bɛ nord la i teni tigo ye fɛngɛw fɛn fɛn tun bɛ bɛɛ ye image ye donc u y'a essayer ka mɔgɔw gosi psychologiquement k'u hakili la parce que mɔgɔw bɛ ka ɲinɛ o de la n ko kɛlɛ c'est-à-dire la guerre de communication ka jugu ni fɛn bɛɛ parce que i bɛ se ka mɔgɔ kɛlɛ i bɛ se ka mɔgɔ bati ka sɔrɔ i ma s'a ma yɛrɛ donc u tun bɛ yan o de la o parce que n'i y'a jateminɛ Faransi bɛ wari min don a ka nin média ninnu na Faransi bɛ wari min don a ka France 24 ni RFI n'olu ka affaire étrangère branche dɔ de don u bɛ Faransi affaire étrangère de kɔnɔ u bɛ wari min don droit de média plus de combien milliards d'euros c'est des milliards d'euros o tɛ dɔwɛrɛ ka payer africains na influencer mais bibi na bɛɛ de bɔra a kalama f'u yɛrɛ b'a fɔ ko sentiment anti français ka sɔrɔ la politique olu ka politique française de man ɲi o de man ɲi olu bɛ ka mun k'an na
parce que u mɛnna an kan u mɛnna an nin kan maintenant Alassane bɛ fɛn bɛɛ de kɛ parce que tant que nin média ninnu t'an fɛ yan tant que an tɛ ninnu lamɛn tant que ninnu tɛ yan c'est à dire u ka foyi tɛ se ka don an tɛ se ka b'u ka fɛn foyi kalama an mago t'u ka information foyi la fausse information u b'a bila an fɛ bi bi in na n'i y'a jateminɛ maliyɛn bɛɛ bɛ Mali média bɛɛ lamɛn Mali téléso radio so a web tv bɛɛ maliyɛn b'a bɛɛ lamɛn bi bi in na ni information fɔra o kan fana maliyɛnw b'o de minɛ ni bolo ye donc u kun ye maliyɛn Mali dɔrɔn tɛ dɛ Afrique yɛrɛ de don donc an ka nin jamana ninnu donc Alassane bɛ ka kɛlɛ kɛ n'o kun sera ka na i b'a ye ni olu kun média ninnu kun si ni a sera ka na n'olu ye donc France ka influence bɛna bonya anw kan tuguni donc a b'o baaraw de la a b'o baara o labɛnw de la pour que ka se ka na n'o ye hali i ye Guillaume Soro ka fɛn min fɔ tantôt mais a b'a dɔn cɛ kelen min tun bɛ se k'ale kɔ da o y'o de ye parce que a n'olu de jɛra ka ko ninnu kɛ a bɛ siran mɔgɔ fɛn fɛn a y'u bɛɛ éliminer donc a tɛ se maintenant sisan turu bɛ Guillaume Soro de la o kɔnna ka boli donc a kelen k'o ye tuguni a bɛna siran tuguni dɔ farala a ka siranya kan donc e ko e bɛ fɛ ka na ni média wɛrɛ ye jamana kan e taara o tigi ka média tigɛ e fɛ yen tuguni c'est à dire u kɔnɔna ko yɛrɛ u ka plan bɛɛ banna parce que u mana ni fɛn fɛn ninnu ni jeunes minnu bɛ fanga la c'est à dire ninnu ka stratégie ka bon n'u ta ye quoi. Ok, mais n'i ye jateminɛ kɛ sisan est ce que an tɛ se k'a fɔ min ye Libéria président ale fana ye leçon de démocratie di i n'a fɔ Alassane minnu bɛ yen c'est vrai Alassane bɛ k'a fɔ coup d'état bɛ ka kɛ mais hali bi an y'a ye a bɛ ka jira k'a fɔ kalata wɛrɛ a ye candidat ye tuguni Côte d'Ivoire min mɔgɔ caman i n'a fɔ an ka ministre d'État y'a fɔ cogo min le coup d'état constitutionnel c'est-à-dire garder le ballon et se dribbler soi-même parce que George Weah fɛ sisan an y'a ye président min ye mandat kelen kɛ a ka taa élection na k'a jira k'a fɔ diɲɛ bɛɛ ɲɛna n sɔnna n cira n ka adversaire fɛ ka passation kɛ ka taa est-ce que c'est vrai c'est une légende de football bɛɛ b'a dɔn ballontan na légende de don mais est-ce que an tɛ se k'a fɔ en termes de démocratie aussi a ye leçon di maaw ma minnu tun bɛ k'a fɔ k'olu ye démocrate ye minnu bi bi in na u ka jamana kun ka kalan parce que n'i y'a ye Sénégal fana ni troisième mandat ko tun bɛ sen na an y'a ye ka kɛɲɛ ni Sonko ta ye tiɲɛni hakɛ min kɛra Sénégal dan t'a la yanni Macky yɛrɛ ka bɔ k'a fɔ k'ale tɛ candidat ye Alassane o fana a ka deuxième mandat troisième mandat ko la ma hakɛ min sara c'est trop mais hali bi a bɛ ka perséter est-ce que avec vraiment la sortie de Weah an tɛ se k'a fɔ il a donné une belle leçon de démocratie vraiment à ceux qui se présentent démocrates. Non vraiment a ye mun kɛ ça c'est an famana ka nin ɲɔgɔn ye quoi an famana c'est un jeune a y'a dɔn a bɛ se k'a ɲagami i b'a fɔ ni cɛkɔrɔba ninnu mais c'est un jeune a y'a dɔn a fanga c'est-à-dire a ye exemple de yira ni cɛkɔrɔba ninnu na quoi donc c'est quelqu'un ça veut dire que c'est un vrai patriote a b'a ka jamana fɛ de a tɛ fɛ ka mankan wuli a ka jamana la mais les Alassane là parce que i b'a dɔn ni Alassane ninnu taara quoi o ye faransi ko de bannen ye quoi c'est-à-dire olu bɛ yan ale bɛ yan pour exécuter comment dirais-je là faransi ka baara de kɛ sinon i b'a dɔn bi bi in na maliyɛnw tɛ mun kalama en Côte d'Ivoire mɔgɔw bɛ k'a fɔ Ivoirien tɛ ka bɔ Ivoirien tɛ ka kɛ tan i b'a dɔn ko bi bi in na Alassane kelen ka Ivoirien bɛɛ daminɛ o la c'est-à-dire bi bi in na que ça soit les réseaux sociaux kuma bɛ kuma la parce que nous on est avec les Ivoiriens an ka groupe caman bɛ yen on est des contacts avec des Ivoiriens c'est-à-dire u b'a bɛɛ fɔ an ɲɛna Alassane bi bi in na hali u ka kuma dɔ fɔ fanga ma Alassane a mɔgɔ fagala dɔw u b'u bila c'est-à-dire mɔgɔ dɔw b'a bolo spécialement u b'i la tunu bi bi in na Côte d'Ivoire fan bɛɛ que ça soit des hommes politiques ɲɛ tɛ bɛɛ dadelen don Côte d'Ivoire o système de b'a bolo bi bi in na mun b'a bolo a ka jugu ni dictature yɛrɛ ye parce que bi bi in na cɛ si tɛ se ka kuma Côte d'Ivoire ko Alassane b'i la tunu donc Ivoiriens yɛrɛ bɛ k'o fɔ an ɲɛna u b'an wele k'o fɔ ko bi bi in na hali kuma bɛ kuma la n'i y'a fɔ groupe sanfɛlaw la u bɛ t'i sɔrɔ f'i fɛ yen k'i la tunu donc maliyɛnw k'a faamuya o la c'est-à-dire a bɛ ka nin mun kɛ ka dɔ fara a ka mandat kan parce que a kɛlen ka bɛɛ daminɛ bon cɛ kelen min bɛ se k'o donner ça c'est changé ça c'est Guillaume Soro. Ok oui. D'accord n'an ye nin bɛɛ jateminɛ sisan an bɛ segin an ka ba Maliba la parce que sisan nin ko in bɛɛ bɛ ka i ta fɔ caman bɛ ka jira k'a fɔ nin waati in na dɔw bɛ k'a fɔ an ka taa kalata la dɔw bɛ k'a fɔ n'o kalata waati ma se parce que a kun yirala k'a fɔ an tɛ se ka taa kalata la fo an ka jamana fan bɛɛ ka kɛ an ta ye bi bi in na alhamdulilayi Kidali kɛra an ta ye bon caman fana bɛ k'a jira k'a fɔ a ka d'u ye vraiment min ye président min b'an kunna o ka continuer bon a kuma kɔni cayara sisan jeunesse du
ale yɛrɛ dun ka manda a y'a yira k'a fɔ depuis a nalen k'a fɔ n'ale échouera c'est-à-dire o ye sifinnakaw ka échec ye depuis o kuma fɔra sifinnaka fɛn fɛn bɛɛ bɛ se bɛɛ y'i bila au service à son service bɛɛ y'a kɛ modèle de leçon ye parce que jeune fɛn fɛn bɛ acte fɛn fɛn posé o b'a fɔ an b'a posé ka kɛɲɛ ni président ka hakilina ni président ka kuma a ye danaya ni fɛn min ta ka bila sifinnakaw la an dun tɛ se ka jamana in jɔ baarakɛbaliya la parce que an ka kuma fɔ ten parce que jamana in kɔnɔ n'i y'a ye bi bi in na jamana in sɛgɛnnen don c'est à dire an sifinnakaw banna baara yɛrɛ de ma ka na kɛ a sugu bɛɛ ye baara tɛ kɛ bɛɛ banna baara dun fana tɛ dan biro kɔnɔna baara ye e yɛrɛ fɛ sifinnakaw jɔyɔrɔ kan ka kɛ mun ye walasa ka président dɛmɛ ni Mali kura in jɔlen parce que an bɛ Mali kura fɔ da tɛ kɛwale de don bon jamana dun tɛ jɔ baara kɔ u b'a fɔ jamana ma bon jamana ye jamana man dɔgɔ jamana ye mais jamana bɛ jamana dan ni jamanadenw ka baara kɛwale ni baara ni kɛwalew de an bɛɛ b'a dɔn yan vraiment baarakɛbaliya in an ka maaw jeunes tɛ sɔn a fɛn ninnu caman ma mais an kan ka mun de kɛ nin waati in na ka bɔ nin bɛɛ kɔnɔ vraiment ka se ka kow ta sɛbɛn ma walasa ka président dɛmɛ pour que vision min b'a la jamana in an bɛ fɛ a ka kɛ jamana min ye o ka se ka kɛ o ye. I ka nin question in diyara n ye kosɛbɛ kosɛbɛ c'est à dire i b'a dɔn i bɛ k'i da tu yɔrɔ min na ne bɛ se k'a fɔ yɔrɔ min na n ko bibi na n ko jeunesse de ka juru bɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔ la parce que de 2020 à nos jours là la jeunesse a beaucoup fait pour cette transition la jeunesse a beaucoup fait jeunesse yɛrɛ di Asimi parce que depuis Asimi nana a y'o mot min fɔ o mot tora jeunesse jeune bɛɛ kunkolo la wa o bɛ jeune bɛɛ kunkolo la parce que hali n'i y'a ye mankan bɛ mankan na a tɛ ka wuli jeunes kelen k'u da di hali n ye exemple d'i ma Kati t'a la n'i y'a ye mɔgɔw daminɛna bɛɛ tora stand by la c'est pour nin kumakan ninnu bɛɛ b'a la donc maintenant mɔgɔw ka maliyɛnw ka jeunes ka juru b'a la o ye jumɛn ye mɔgɔw tora o stand mɔgɔw y'o muɲuli min fɛn minnu kɛ parce que o ye fɛn fɛn kɛ bibi in na e bɛ ka baara min fɔ aujourd'hui les jeunes an bɛ se k'a fɔ jeunes bɛ baara la Mali jeunesse comme ko k'u tɛ baara la sinon moi je peux dire que Mali jeunesse bibi in na Mali jeunesse bɛ baara la. parce que n ko ka wuli ka dɔ fara baara parce que n'a fɔra ko u tɛ baara la c'est pas parce que bɛɛ tɛ baara la o mais i bɛna sɔrɔ n'i y'a ta kɛmɛ sara la i bɛna sɔrɔ a to fana ka dɔgɔ par rapport parce que voilà a to ka dɔgɔ parce que an kɛmɛ ka kɛ diplômés de ye bɛɛ y'a kɛ ni diplôme baara ten tɛ baara wɛrɛ kɛ kan b'o de ma parce que i bɛna sɔrɔ bi bi in na Mali yɛrɛ ka école de formation na an bɛ tile k'a fɔ a sera u ka pour des diplômés sans emploi la production kan ka jɔ parce que bi bi na seri bɛ Mali la kun seri bɛ seri la Mali kɔnɔ o école yɛrɛ kan ka datugu de parce que ça produit mais ça ne donne pas d'effet parce que o baara yɛrɛ tɛ ka se ka kɛ alors que bi an mago bɛ min na f'an ka se ka écoledenw déverser fɛnw kɔnɔ min ye établissement professionnel kɔnɔ i n'a fɔ agriculture fan fɛ élevage fan fɛ pêche fan fɛ c'est-à-dire des métiers qui peuvent juste après l'étude min bɛ se ka baara di ka jamana fana yiriwa parce que n'i ye ingénieur d'environnement formé sisan n'a bɔra juste a bɛna sɔrɔ sɛnɛ kɔnɔ a bɛ se ka mɔgɔ caman surtout i yɛrɛ sisan bi an ka faama ninnu fɔlɔ a tun bɛ fɔ fantan ne de tun bɛ sɛnɛ kɛ mais bi faamaw bɛɛ donnen bɛ foroko ni fɛn na parce que la terre ne ment pas. Voilà, et terminé. I b'a dɔn ko c'est dit à quoi an ka ɲɛmɔgɔ parce que olu kɛlen ka secteur privé bila kɔfɛ o de ye Mali problème yɛrɛ ye secteur privé de bilalen don kɔfɛ parce que n'i y'a jateminɛ Mali kɔnɔ e bɛ don école la an fɛn fɛn bɛ don école la e bɛ taa kalan kɛ i b'a ye n'i ye kalan min kɛ i b'a fɔ n'i bɔra i b'o de kɛ donc n'i ma nin fɛn sɔrɔ ne ye dɔgɔtɔrɔya i b'a fɔ n kalanna ni nin de ye donc fo n ka nin de kɛ mais c'est-à-dire a tɛ yira mɔgɔw la gouvernement ma secteur privé o bilalen don kɔfɛ de Mali kɔnɔ secteur privé bilalen don kɔfɛ o de bɛ ka na ni nin bɛɛ ye moi je connais des jeunes n'i y'a fɛ u b'u débrouiller ils gagnent c'est des jeunes diplômés a bɛ mun sɔrɔ par mois a ka ca ni 300 000 francs ye mais i b'a dɔn k'ale b'a fɔ k'a tɛ baara la ale b'a fɔ k'a tɛ baara la o parce que diplôme b'ale bolo ale kan k'o baara de kɛ parce que tout simplement o de donna an kunkolo la an bɛ kalan ni o mentalité de mais parce que tout simplement fana secteur privé bilalen don kɔfɛ hali n'i taara secteur privé la parce que maliyɛn i b'a dɔn maliyɛn b'a fɔ de ko
malien ko retraite il m'a faamuya malien ko retraite de donc ka sɔrɔ i bɛ se ka baara kɛ secteur privé la INPS ni fɛnw bɛɛ bɛ yen bi na donc fo gouvernement de ka campagne au secteur privé de ka développer de ka campagne de sensibilisation kɛ ka campagne de sensibilisation au secteur privé kɔrɔ pour que olu fana ka se ka mɔgɔ embaucher voilà pour que ka se ka mɔgɔ embaucher sinon n'i ye Mali jateminɛ Mali ye terrain vierge de Mali an ma baara daminɛ fɔlɔ yɛrɛ Mali ye terrain vierge de n'i ye Mali belebeleba ye ko Mali c'est-à-dire Mali ye sɛnɛkɛ jamana ye mais Mali ye sɛnɛkɛlaw yɛrɛ Mali la n'i ye sɛnɛkɛlaw yɛrɛ c'est-à-dire dɔw yɛrɛ bɛ Mali la k'a fɔ k'ale olu ye sɛnɛkɛla ye k'a sɔrɔ sɛnɛ bɛɛ b'a dɔn i y'a fɔ cogo min na la terre ne ment pas jamana tɛ développer ni sɛnɛ tɛ donc i b'a dɔn fo ka ninnu bɛɛ don ba la ni secteur ninnu agriculture l'élevage parce que sisan mɔgɔw bɛ ka sɔmi dɔɔni mais secteur privé fo gouvernement de ko don ba la pour que i bɛ ka nin mun fɔ pour que ka se ka les diplômes bɛ se k'u ɲɛsin ma campagne ka kɛ a kana kɛ dɔrɔn ka mɔgɔw former dɔrɔn k'u bila fana il faut que suiviw ka kɛ parce que APJ kɛra échec ye yan yɔrɔ la ka tɛmɛ donc ainsi de suite d'accord kuma kuncɛ kuma sabula waati min dira ma o sera ka ban ok donc mais an lajɛbaga bɛɛ fo tuguni b'an ka association membre bɛɛ fo Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an membre ADS membre fɛn fɛn an b'o bɛɛ lajɛlen fo an b'an ka jamana ɲɛmɔgɔw fo kosɛbɛ hali bi u ka dɔ fara cɛsiri kan u bɛ sira min kan an b'u fo kosɛbɛ u ka dɔ fara u ka cɛsiri kan donc maliyɛn bɛɛ fana ka bolo di ɲɔgɔn ma parce que nin y'o wagati de ye dɛ nin ye bolo di ɲɔgɔn ma wagati de an bɛɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma jamana in bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogo min na jamana in bɛ se ka kɛ maliyɛnw bɛɛ lajɛlen sago ye donc n bɛ i yɛrɛ fo kosɛbɛ Temini n bɛ Joliba baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo donc o de tun bɛ foli diyara an ye an bɛ i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn sabula an y'i wele i nana an ka welekan jaabi sabula an b'o de fɔ surtout jamana kɔnɔ plateau kan kuma ma nɔgɔ bɛɛ ma nka i nana an jaabi an b'i fo k'i waleɲuman dɔn o la o siratigɛ kɔnɔ an b'an lamɛnjɛkuluw fo sabula n y'o de fɔ an fana bɛ baara in na maaw de b'an lajɛ sanga ni waatiw k'an dɛmɛ ni hakilina ye Bamakɔ yan an ka cɛkɔrɔba bɛ min ye monsieur Sise ale nin waati na Joliba jamukan si tɛ fɔ a kɔ a n'a ka denbaya ko ɲamana an b'a ale fo nin waati in na n'an taara Ɲafunge kɔnɔ Alima Gite promotion de la femme min ye Ɲafunge kɔnɔna na an b'a ale fo nin waati in kɔnɔna na ni an bɔra o la nin waati in na an bɛ se min ye Mopti gouverneur Major Abbas Dambele ani a ka chargé de communication Mamadu Mayiga an b'olu fo nin waati in kɔnɔna na radio Kunare la min ye ne yɛrɛ ka directeur ye Yara Munkoro ani ne yɛrɛ denkɛ Seydou Mayiga an b'o fo nin waati in na ni donna studio Poto Kunare kɔnɔ min ye ne yɛrɛ kɔrɔkɛ ɲuman ye n bɛ se k'a fɔ n kɔrɔkɛ don n fa don min ye Sumala Kulubali a n'a ka denbaya an b'a fɔ a n'a furumuso ɲuman madame Kulubali Aminata Kane an b'a ale fo nin waati in na k'an kolon ka se Bayangara gouverneur El Bechir ale bɛ wulikajɔ in na sabula nin waati in na c'est vrai lakana ko kɔni ma nɔgɔn kosɛbɛ a gɛlɛyalen bɛ nka a bɛ a seko n'a damayira kɛ walasa lakana ka se ka segin Bayangara n'a a mara kɔnɔ cogo min a n'a a ka chargé de mission Umar Gindo an b'o fo Moyi Sagara fo ka taa Ankunya an b'o olu fo nin waati in na n'an donna dɛ kɔnɔna na an bɛ min ye Kandayi Soyiba nin waati in na ale n'a ka kɛrɛnadenw an b'o fo min ye le maire Seydou Kelefili ani ne yɛrɛ baɲuman Hawa an b'o fo nin waati in na ka taa min ye ne yɛrɛ ka directeur kɔrɔ min ye Seydou Kelefili an b'ale fo nin waati in kɔnɔna na ka na Sebare kɔnɔ Hawa Sise nin waati in na ni an baɲuman olu fana sanga ni waati u bɛ jamukan in lajɛ walasa ka an dɛmɛ ni hakilina ye an b'o fo an tɛ bɔ jamu yɛrɛ kɔnɔ pepewu Augustin ka sɔrɔ ma ne yɛrɛ fo min ye Yasin Mayiga ye ale ye PM ka conseil spécial an b'a fo ka taa Robert ale fana ye PM ka conseil ye fo ka taa nin waati in na Alami Mayiga o y'an denkɛ ye an b'o fo min ye Tante Kuma Yarise an b'a fɔ sabula nin waati in na ale bɛ wulikajɔ la walasa Ɲoro lycée olu kɔni o bɛ se ka équiper cogo min an n'a y'a sɔrɔ o ye caman kɛ nka hali bi o bɛ weleweleda kɛ Ɲorokaw la ko ka bolo fara ɲɔgɔn kan walasa million 20 ɲɔgɔn ka se ka sɔrɔ walasa Ɲoro lycée o ka se ka équiper cogo min donc nin waati in na min ye ne yɛrɛ kɔrɔkɛ Mamadi Dramé an b'a fɔ fo ka taa Dubai Mall Mamala an b'ale fo nin waati in na nin kɛnɛ kan min ye Mariko ye Kore ani min ye Dr Salim Kante an b'olu fo Kalajata la ka fɔ hali n'a y'a sɔrɔ ɲinan san a serila nka résultat kɔni ɲɛna parce que
97 95 99 o kɔni ye baaraba de kɛra min ye groupe kala jata la an b'o fo nin waati in na ka fɔ ni ala m'an ka jɔnya juru yira n na ni ala sɔnna an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan mardi wɛrɛ nin kɛnɛ kelen kan maa min bolo tun bɛ nɛgɛjuru la ka kumaw ani jaw sigi ɲɔgɔn kan o ye Augustin Esobeyi ye min ye Morlaye Ture o y'an denkɛ ye ka taa min ye Isu Sangare fulakɛ a ye wɛrɛntan an b'o fo duguma walasa ka kuma lase ma fiɲɛ suru fɛ o ye Abubakar Tarawele Garanbe Katikaw ka den mandi ale bolo tun bɛ nɛgɛjuru la Musa Juguni nin waati in na ale bɛ madame kɛrɛfɛ baara bɛ kalifara Atel Alidu Mayiga ma an b'a fɔ k'a fɔ ni ala m'an ka jɔnya juru yira n na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan mardi inchallah